An balima Sherifla tele filɛ bɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ waleɲumandɔn foli kɛ ka ɲɛsin aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma fo aw sigiyɔrɔ la. An b'aw fo k'aw barikada k'a fɔ aw ka bisimila aw ka jabaraniso mandi kɔrɔ ni aw ka bamanankan kunnafoni ale kɛnɛ o dayɛlɛlen ye. Ka sanga ni an ka jamana lahalaya ye ni waati laban ninnu kɔnɔna na min ye diinɛko minisiri ani batoko minisiri ye ni o ye Dr Mamadou Kone ale ni Mali diinɛmaw fo ka taa se ladalatigiw ma u ye sigiba kɛ yaasa ka se ka na hakilina falen kɛ fɛɛrɛ minnu kan ka bila sen kan yaasa jamana kɔnɔdenw bɛ se ka hakili sigi ani basigi bɛ se ka sabati jamana kɔnɔ cogoya min na k'o fɛɛrɛw fɔ ɲɔgɔn ɲɛna. Baara in kɛra u fɛ alamisa don Octobre kalo tile 30 san 2025 minisiriso kofɔli in yɛrɛ o kɔnɔna na Sherifla jabaraniso tɔgɔya la an ka jɛka sɔrɔlenw ɲɛmada. Diinɛko minisiri ani batoko minisiri an ka Mali jamana kɔnɔna na ani Mali diinɛmɔgɔw ani ladalatigiw ka ni sigi a kun tɛ dɔwɛrɛ ye fo ka se ka n'u ladɔnniya ani k'u lafaamuya jamana lahalaya kan yaasa u fana ka se ka taa u ka batokɛyɔrɔw la ka se ka taa maaw dusukun nami ka taa bɛn ni kelenya ani basigi ani faamu ma ni waati gɛlɛn minnu n'an bɛ k'o tɛmɛ jamana kɔnɔna na u ka se ka tɛmɛ hɛrɛ kɔnɔna na ani bɛn kɔnɔna na. Wulalen na an ka jamana kuntigi n'o ye Général d'Armée Assimi Goïta ani Premier ministre Docteur Général de Division Abdoulaye Maïga o ka sirakan de bɛ an da ka fɔ aw ɲɛna aw mun ye silamɛw ye aw mun ye chrétien protestant ni catholique ye aw mun ye laadatigiw ye ma fɔlɔ ko ka aw wele tiɲɛ yɛrɛ weleli la ka aw fo ka a barika la k'a fɔ ko aw nɔ yera Mali nɔra aw nɔ yera jamana ka sinsin na aw nɔ yera jamana ka taa ɲɛfɛ la aw mun ye ne ka kulu mɔgɔw ye aw foni kɔ ka a barika la an b'a ɲini aw fɛ hali bi a bɛɛ lajɛlen aw ka zaawiyaw la aw ka egiliziw kɔnɔ aw ka misiriw la ani aw ka ɲɛnajɛyɔrɔ tɔw la an bɛna kuma min fɔ aw ɲɛna ni aw kuma fɔ kɔrɔni aw ka se ka taa fɔ k'a fɔ an ka jija jamana ma an kana to an ka jamana ka bi an bɛ kɛlɛ dɔ kɔnɔna na ni an ma farati kɛlɛ bɛ to a yɛrɛ kɛlɛ la ka na an yɛrɛ bila ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ an si ka laɲini tɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ se ka jamana lɔ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o ye diinɛ ani laada ye fɛn min fana bɛ jamana ci ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o ye diinɛ ni laada ye aw diinɛtigiw aw ma tiɲɛ hali tile kelen aw laadatigiw aw fana ma tiɲɛ aw foni kɔfɛ k'a ban an bɛ waleya min kɔnɔna na sisan o waleya min don o tutugura ɲɔgɔn kɔ de depuis 2012 mɔgɔ tɛ na ko tɛmɛsira fɔ aw ɲɛna fo ka na an se bi ma bi ni an sera ma nin yɔrɔ la an bɛ an ka chauffeurs fo ani an ka commerçants an ka chauffeurs minnu bɛ yen ni jamanaden ɲumanya bɛ o kɔnɔna na ni o ma siran saya ɲɛ o bɛ ka essence ni gasoil ta ka di jamanadenw ma an b'o fo tiɲɛ foli la citerne tigiw commerçants an b'o fo a yɛrɛ minnu bɛ yen ni a bɛ tile 3 tile 4 kɛ essence ɲini na aw jamanadenw a bɛ fo a bɛ barika la. O hukumu kɔnɔna de la Mali diinɛmɔgɔw minnu bɛ chrétien diinɛ la fo ka taa se alisilamɛya diinɛ ma a taabolo fo ka fara laadalatigiw kan o bɛɛ lajɛlen bɔra ka se ka na minisiri ka wele jaabi u y'a yira kɛnɛ kɔnɔna na ko jamana ɲɛmaaw k'u ka laɲini faamuyara wa ko ni Ala sɔnna olu fana na fara jamana ɲɛmaaw kan ka se ka jamana kɔnɔdenw ladɔnniya ani k'u lafaamuya nin waati gɛlɛn ninnu o ka se ka tɛmɛ ka sɔrɔ maa si ma maa si futinɛ ka sɔrɔ jamana yɛrɛ basigi fana ma tiɲɛ ko maliyɛnden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kan ka fara ɲɔgɔn kan nin waati gɛlɛn in de kɔnɔna la yaasa an ka jamana bɛ dingɛ min kɔnɔ an bɛɛ ka jɛ k'a sama ka bɔ o dingɛ jugu kɔnɔna na. Ministre k'an wele ka na ko yɛrɛ ye ci kɛ ko ɲuman k'i bɛ fo a la ka na an wele k'an fo an bɛ baara min na a k'a yira a dɔnna ɲɛmɔgɔw ko kana foli kɛ an bɛɛ lajɛlen ye a diyara an ye a bɛnna an ma ka d'a kan an bɛ baara min na faso baara de don faso kanu baara de don musow tɛ to kɔ o la abadani u ma deli ka to kɔ u tɛ to kɔ a la fana wa anw silamɛ musow fana kabi ko in daminɛna ni anw b'an ka dugawu kɛ la fo n'anw ye min fara o kan n'o tɛ an tɛ fosi bɔ a la
ni ministre ya an wele ka an ka baara dɔ an ye k'an fu o tuma an fana b'o lase an kɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma an tun cɛsirilen don kɔrɔlen dɛ k'an ka cɛsiri jala k'an ka kɛ fila ye k'an ka dɔ fara a kan an tun bɛ min na an ka dɔ fara o baara kan ka olu yɛrɛw fo k'u wale ɲuman dɔn olu yɛrɛ bɛ baara min na an ye an ka ɲɛmɔgɔw an ka karamɔgɔ cɛw k'u fana fo k'u wale ɲuman dɔn u bɛ baara min na an ye ko n'i y'a mɛn ko cɛba o cɛba i b'a sɔrɔ musoba dɔ de b'a kɔfɛ musobaw minnu bɛ Mali kɔnɔ hali bi o musobaw bɛ yen nɔ ni Ala sɔnna a ma an b'an ka cɛbaw kɔ inshallah an bɛ baara kɛ an y'a daminɛ cogo min na an b'a continuer o cogo la fo hɛrɛ kana jamana in kɔnɔ ni Ala sɔnna a ma hɛrɛ fana bɛna jamana kɔnɔ k'a ɲini jamanadenw fɛ sa an ka faso de an k'a kanu an k'an ka jamana kanu hali n'a y'a sɔrɔ an hakilinaw tɛ kelen ye an bɛ yɔrɔ min bi min na o tɛ hakilina falen t'o la bilen dɛ an bɛ jamana de ka sisan ka jamana bɔ bolo la jamana bɛ bɔ bolo la cogo jumɛn na an ka sɔn ɲɔgɔn ye an ka ɲɛmɔgɔw bɛ baaraba min na k'a kɛ an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'u dɛmɛ hali n'a sɔrɔ an t'u fɛ an ka jamana in ka se ka bɔ bolo la sisan tɛ farafarali tile ye dɛ sisan tɛ kɔrɔfɔli tile ye dɛ sisan tɛ janfa tile ye sisan ye an bɛɛ lajɛlen de ka fara ɲɔgɔn kan i ko kɔrɔkulu ka wuli ka baaraba kelen kɛ ka Mali bɔ bolo la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin kɛnɛ in kan diinɛ ko ani batokow minisiri ka fara nabaga kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kan u ye foli kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma olu minnu sɔnna ka kɛ basigi karamɔgɔw ye nin waati ninnu kɔnɔna na ani ka faamuya caya ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaw ma nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ye waleɲumandɔn foli kɛ ka ɲɛsin Mali chauffeurw ma jango minnu yɛrɛ bɛ citernenw boli ka se ka donna ye jamana kɔnɔna na yaasa jamana kɔnɔdenw ka se ka taji sɔrɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kɛnɛ in baaraw yɛrɛ kun cɛra ni duwawuw ye yaasa Ala bɛ se ka bɛn ni kelenya sabati Mali jamana kɔnɔna na cogoya min na yaasa an ka se ka faamuya sɔrɔ diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw la an ka kafinɛ bacili ɲɛma la Tanzania jamana kɔnɔ lamagalamaw ni muɲugu manyaga tamaw bi sena alibi ka sababu kɛ kalata kɔ mangaw ye a muɲugu manyagaw bi ka walangata ka taa se fo Tanzania dugu dancɛ la ani Kenya jamana cɛ ka bɛn alamisa ma muɲugu manyaga dɔw kɛra yen fan fɛ Kenya ani Tanzania dancɛ la Kenya yɛrɛ ni Tanzania cɛ kabini ni kalata kɔ mangaw wulila donga bɔ ani sanni feere nɛmɛnɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ haka ja a jɔra yɛrɛ ka sababu kɛ mangaw ye sangani waati kɛlɛ bɛ wuli nisɔngoya jirabagaw ani Tanzania polisiya ni ɲɔgɔn cɛ olu ka karili ɲɔgɔn na a ye basigi tiɲɛ ka taga ni ka segin lajɔ Tanzania ni Kenya cɛ mangan yɛrɛ juguya kun kɛra kumana min na nisɔngoya bagatɔw bɛ nisɔngoya jira la polisilakaw nana don u tu la k'u bɛ yɛrɛkɛli kɛ gazi jugu bugubugura jamana kɔnɔdenw kan grenade lacrymogène kɛlɛ in gwasana kosɛbɛ bari sabu ka da kan bɛ don min na i n'a fɔ komi bi dadigi bɛ ka kɛ sɔrɔko ni musaka ko la ka sababu kɛ jago taga ni ka segin o jɔlen don jago julabaw balanen bɛ soni kungo cɛ hali n'o y'a sɔrɔ jamana fila ninnu Kenya ani Tanzania a ma ɲɛmaw kɛlen don k'u cɛsiri wasa feere ta ni ka segin bɛ se ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min ni basigibaliya nɛmɛnɛmɛli ye nka a bɛɛ ta Tanzania jamana kalayalen don hali bi ka sanga ni kalata ye nisɔngoya taama bɛ ka boloda jamana kɔnɔden minnu fɛ u ma jɛ ni kalata jaabi bɔlen de ye o de kama u ye dugu bolofarancɛw minɛ ni ka nisɔngoya taamaw boloda kalata yɛrɛ min kɔ kɛra ni mankan ye ta jamana kɔnɔden fanba yɛrɛ ma sɔn k'i sen don kalata in na araba nisɔngoya jira kɔni bɛ sen na ka bɔ ka muruti tiɲɛni yɛrɛ bɛ ka kɛ nisɔngoya taama in senfɛ bari sabu ka da kan bisi dɔ jenina taji tayɔrɔ station dɔ fana jenina murutikɛla ninnu y'u ɲɛsin ka firi polisilakaw kan u dagayɔrɔ la ka tila ka taa bin wotekɛ santuruw kan a senfɛ maa fila bɔnɛna u niw na sivili kelen ani polisi kelen Haiti jamana kɔnɔna na sanji lahawta dɔ nana min kɛra sababu ye ka na ni kasara ye ka tiɲɛni don Haiti jamana kɔnɔ l'ouragan Melissa ka sanga ni sanji kasara in ye mɔgɔ 30 olu de nin tora dafɛ maa 20 olu tununa u ma ye ban kasara in nana ni degun caman ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ji ye maaw bolofɛnw salo k'u ka sow be hali dala dumuni o bɛ ka kɛ kamanagan ye Petit Goave dugudenw bolo dumuni tɛ si so tɛ wa u sigilen don ka dɛmɛ kɔnɔ ka bɔ jamana ma ɲɛmaw ani diɲɛ setigi jamanaw yɔrɔ
nin kasara min kelen filɛ ni a deguntan tɛ Haiti jamana ma Cuba ani Jamaïque. Sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ senna ka soronnali don kɛ walasa kasara ɲɛ dadigi kɛ mɔgɔ minnu na wali kelen minnu nin tora dafɛ ka se ka olu jate dɔn. Nka jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ka fɔli la ko maa 30 kun fɔlɔ minnu ni olu tora la ko sabagatɔ tɛna dan o ma. Diɲɛ sirila ni setigi jamanaw ka dɛmɛ makɔnɔnen don bari sabu ka d'a kan a ŋaniya kun sirila ka layidu di k'a fɔ Haiti jamana bɛna magɛ ni buna adamadenya ɲɔgɔn dɛmɛ. États-Unis jamana ale sera ka dɛmɛ dɔw fara ɲɔgɔn kan ka ban k'o kɛ soronnali don ye olu bɛ sira fɛ ka ba ka sɛnsɛn ka don Haiti kɔnɔna na. Royaume-Uni ale fana ye musaka dɔ bila Haiti jamana ka bolo kan euro wari miliyɔn 2 kɔri 8 walasa ka maa degunbagatɔw ɲɛji cɛ n'a ye minnu ye tɔɔrɔ sɔrɔ kasara in sababu la. Kabeni alamisa ye Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron a ye jamana ɲɛmɔgɔ camanw de bisimila a ka jamana ɲɛma dagayɔrɔ la l'Élysée. Forum de Paris pour la paix Faransi jamana ka ɲɔgɔn kunbɛ dɔ don bɛn ni kelenɲɔgɔnya tɔgɔ la a ta ko seginnan baaraw olu de dadonna ni laɲini bɛ ɲɔgɔn kunbɛ in na a bɛna kuma bɛn ni kelenɲɔgɔnya sinsinni siraw de kan ani jɛɲɔgɔnyaw jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ kɔnɔ. Jamana ɲɛmɔgɔ minnu ni olu sen sera ka kɛnɛ lasɔrɔ Faransi kɔnɔ Ghana jamana ɲɛma John Dramani Mahama bɛ o la, Togo jamana ɲɛma Faure Gnassingbé, Liberia jamana ɲɛma Joseph Boaké ani Congo RDC ma ɲɛma Félix Tshisekedi. Forum de Paris pour la paix a ɲɔgɔn kunbɛ bɛ senna kabini ni san 2018 ɲinan b'a ta ko seginnan ko fɔ ni laɲini bɛ a la o de ye jamanaw ka se ka na jɛ ka ɲɔgɔn masala ka hakilina ni bilasiralikanw di ɲɔgɔn ma. Jɛɲɔgɔnyaw bɛ se ka kɔrɔ don cogo min diɲɛ jamanaw cɛ ka ɲɛsin kɛ gɛlɛyaw ma, gɛlɛya minnu ni o bɛ jamanaw kan ka taa se waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kunbɛli ma. Diɲɛ mankan jamanaw bɛ se ka basigi cogo min, sɔrɔko ni musakako o bɛ se ka jidi cogo min, sigi in bɛ nin bɛɛ lajɛlen ko fɔ. Sigi in bɛ kɛ sababu ye ka jɛɲɔgɔnyaw kolokolo ka na ni hakilina kuraw ni miiriya kuraw ni fɛɛrɛ kuraw ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ, cakɛdaw ni ɲɔgɔn cɛ, kɛnyɛrɛ ye ani jamana taw diɲɛ sɔrɔko yakubayali hukumu kɔnɔna na. Ɲinan Forum de Paris pour la paix a munumununa dakun min dafɛ o de ye bɛn ni kelenɲɔgɔnya o taamasen kura bɛ se ka ta cogo min ka ɲɛsin diɲɛ bagokolo dantanfɛn bɛɛ lajɛlen ma. Dakun in laɲini ye fɛɛrɛ kuraw ka se ka boloda waasa ka ɲɛsin diɲɛ gɛlɛyaw ma, jɛɲɔgɔnya siraw ka se k'olu sinsin diɲɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Forum de Paris pour la paix san o san de ɲɔgɔn kunbɛn bɛ boloda Faransi jamana fɛ. A bɛ ba dun sigi ka fɔ la ka ɲɛda kura di jɛɲɔgɔnya siraw ma, jamanaw cɛ teriya siraw k'olu kalan ka bila ɲɔgɔn na waasa u bɛ jɛ k'u ɲu diɲɛ gɛlɛyaw kɔrɔ cogo min ka da u disi la ni ka fɛɛrɛ jɔnjɔnw ɲini a la. États-Unis jamana ɲɛma Donald Trump y'a jira k'a fɔ a bɛna ka subahana maramafɛn dɔw sennɔ lajɛ. Arme nucléaires de don. Nin n'a ɲɔgɔnna subahana maramafɛnw a senfilɛli kun lajɔra. Nin bɛna kɛ a siɲɛ fɔlɔ de san 30 kɔfɛ. États-Unis jamana ɲɛma Donald Trump ka fɔ la a ko n'u ka arme nucléaire ninnu senna filɛla k'a bɛna kɛ damakɛɲɛli de ye u ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ ani Chine. Hali n'o y'a sɔrɔ Russie tun y'a bali k'a fɔ arme nucléaire ninnu k'a senna filɛli ka jɔ. Wa fo bi n'a ka biya bɛnkan in kuma bɔrɔtɔ ban a bɛ ka bonya k'a lawaleya a sira fɛ. O kama Russie jamana ye kangari gwɛlɛn da ko ni jamana min y'a laɲini ni ka subahana maramafɛn ninnu senfilɛli baaraw dabɔ k'u ka sigi a kan k'u hakilina tigɛ a kan k'a fɔ Russie bɛ tugu u kɔ. An bɛ waati min na ko sisan foyi kɔni t'a yira k'a fɔ ko ŋaniya bɛ États-Unis jamana na k'a fɔ a bɛna na arme nucléaire ninnu bugubugu nin waati danni na. États-Unis jamana ɲɛma Donald Trump a ma sinsin kosɛbɛ a ka laɲiniw kan. Hali n'o y'a sɔrɔ a b'a fɛ ka yɛlɛma kura dɔw don a ka subahana maramafɛn ninnu kow la ni dɔ farali ye a fɛɛrɛw kan. A ka ŋaniya in k'a yira k'a fɔ a ka arme nucléaire ninnu a bɛna n'u senna filɛ. A kunnafoni dila bɔlɔlɔ sira de fɛ. A kɛra ka kɔn Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ani Chine jamana ɲɛma ka sigi ɲɛ. U ye ɲɔgɔn ye alamisa Corée du Sud kɔnɔ. Donald Trump ka kɔrɔfɔw la a ka subahana maramafɛn ninnu senna filɛli ko a bɛna na misali ta diɲɛ jamana wɛrɛw de kan minnu fana y'a ɲɔgɔngo kɛ nga a ma tɔ min sigi ka bolodengɔnisi jamana kelen ma a kan bɛ jamana min ma. Ni ne fana bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka labɛn kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin sanga in ye ka se k'aw ta k'o da aw tulo kan. An bɛ segin k'aw fo ko kura kɔ kulomajɔ a n'aw ka ɲɛmadala la n'ala ma basi kɛ n'a ye diɲɛ kuma wɛrɛw yira an na an bɛ segin ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan nin waati kelen na yan'olu cɛ aw k'an bɛn ala ka su yɛrɛ dan bɛɛ lajɛlen ma.